Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma ayaw bisimila bunadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM dɔnkibaru kɛnɛ kan na bi kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma faso Maliba b'a la ka ɲɔgɔn ye kɔni kɛ waasa ka se ka gafe kɔni sigi sen kan gafe min ni o bɛ taa jira diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba min bolo dalen don tunganatalaw ka koɲɛw kɔni kama an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na alifariku olu kɔni ye balo sara 28 bɔɲɔgɔnko ni 500 u y'o kɔni sarada fantanw ni ɲɔgɔn cɛ an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔ ninnu de ye bakuruba ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo kɛrɛfɛ ni ka fara u kan sɔɔni an bɛna walawalali kɛ a k'an bɛɛ sɔɔni. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala ayaw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na an ka jamana olu kɔni hakilila falenfalen kɔni nun don marisikalo tile 3 san 2026 an ka jamana tunganatalaw olu kɔni ka koɲɛw kɔni ka i n'a fɔ diɲɛ kɔni kɛlen don ka lajɛ belebeleba dɔ kɔni boloda ni an ko ma ko forum international sur les migrations jani o kɔni cɛ faso Maliba kɛn bɛ ka jamanadenw kɔni fara ɲɔgɔn kan ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni ka hakilinaw kɔni ta ni k'a kɛ gafe min ni o kɔni bɛ taa jira ni ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba in ale kɔni kɛnɛ kanan na fɛn min ye o kɔni hukumu kɔnɔna na ni tile 2 sigi o kɔni nun donna faso Maliba kɔni kɔnɔna na maaw kɔni b'a la ka hakili kɔni jagabɔ ka se ka fɛɛrɛ ni dabaliw kɔni ka se ka o kɔni dangɛnɛmaya ani ka kuma gɛlɛya min bɛ an ka jamana tunganatalaw kan a gɛlɛyaw kan ka ban cogo di waasa ka se ka o kɔni gafe ka o ta ni ka taa jira diɲɛ maaw la sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na min ye Saudiya jamana olu kɔni ye dɛmɛba ta k'a ɲɛsin faso Maliba ale fantanw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye ONG alifariku maaw u ye balo sara 28 ani 500 bɔɲɔgɔnko u y'o de kɔni tila fantanw ni ɲɔgɔn cɛ waasa ni sunkalo belebeleba in na u bɛ se ka u yɛrɛw kɔni ni lahinɛ cogoya min na ni baɲumankɛ in a kɔni musaka bɔra min ye Saudiya jamana olu ka masakɛ Wura Salman kɔni kunna ka ɲɛsin buna adamadenya ale kɔni dɛmɛ ma faso Maliba kɔni kɔnɔna na a baara kununbɔ karili kɛra an ka jamana minisiri ɲɛnɛ minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛya kow ani buna adamadenya yiriwaw ma a ye foli ani waleɲuman dɔ kɔni ta k'a ɲɛsin ni waleɲumanw ma ani ka maa minnu ye a nafolomugu bɔ ni ka fɛn min ye u fo k'u waleɲuman dɔ u ka ni kɛwaleba la min bɛna kɛ sababuya ye ka fantanw kɔni jigi tugu ni sunkalo belebeleba in na. An bɛ taa segukaw fɛ yen nɔ fɛn min ye jɛkulu segi bɔɲɔgɔnko o kɔni sigira sen kan waasa ka se ka denmisɛnninw ka se ka olu kɔni tanga ka bɔ tɔɔrɔ ani gɛrɛntɛn kɔni ma fɛn min ye u sigira segu ale kɔni marabolo caman na kɛrɛnkɛrɛnna bila yangaso ka taa se tuna ani sinzana ma fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ a baaraw kɔni kɛra ka bɛn feburuye kalo tile 26 san 2026 ni projet ɲɛlɛnni ale kɔni ka kɔkɔrɔma dɔnni ye min ye maa 80 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni taara maa minnu kɔni cɛ la min ye dugutigilakaw ka taa se diinɛ ɲɛmaw ekɔli karamɔgɔw musow ani sifinnakaw ka ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni sugandi ni ka yamaruya di u ma u ka se ka kulu dɔw kɔni sigi sen kan kulu minnu ni olu bɛ wulikajɔ kɔni sabati ka denmisɛnninw ka hakɛ ka se ka o kɔni tanga gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka denmisɛnninw kɔni sɛgɛrɛ ka se ka o kunbɛn yɔrɔ jan fɛ ani denmisɛnninw minnu ma san 18 sɔrɔ olu ka furu joona ka se ka o kɔni bali fɛn min ye waasa ka se ka u ka baaraw kɔni nɔgɔya u bolo min ye moto ka taa se bariji o kɔni dira u ma min kɔni bɛ u lajɛya u ka baara kɔni kɔnɔna na min ye marabolo kofɔlen ninnu kɔni kɔnɔna na a kɛkun de ye ka se ka denmisɛnninw kɔni tanga ka bɔ tɔɔrɔ ani ɲagata jugu ma jɛkulu min sigin bɛ an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka sɛnɛkɛforow ka se ka olu kɔni tanga fɛn min ye o jɛkuluba in u kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min ni o kɔni bɛ taa sɛfɛwari miliyɔn 27 bɔɲɔgɔnko la min kɔni taara ka u sɛgɛrɛ ka kɛ ni diɲɛ tɔnba FAO olu kɔni ka dɛmɛ ye u n'u jɛɲɔgɔn jɛkulu ONIFAM ka taa se baɲumankɛ tɔn AZAR ma ninnu de kɔni ye u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka ni dɛmɛ in kɔni ta dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ minɛn na minɛn min ni o kɔni ye pikapu kelen ka taa se min ye informatique minɛnw ani biro kɔnɔ minɛnw waasa nin kolo min ka baara kɔni ɲɛsinnen don sɛnɛkɛ dugukolow kɔni tangali ma ka se ka u ka baaraw kɔni nɔgɔya u bolo u ka fɛsɛfɛsɛliw ka se ka o jatedenw ka se ka a bɛɛ lajɛlen kɔni kamari ɲɔgɔn kan waasa kɛlɛ ani tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ dugukoloko kɛlɛ kɔni nɔfɛ
jamana in kɔnɔ o ka se ka dabila ni ka dansigi o la fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɛkun de ye o ye bɛɛ ni kelen ani kotoɲɔgɔntala o ka se ka jidi an ka jamana sigidaw la. An bɛ taa korokaw fɛ yen nɔ l'INFP maaw u kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ ta ka korokaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Fonds des Nations Unies pour la Population olu maaw o kɔni wulila ka taa u sen bɔ u kɔnɛkɔrɔ ka taa maaw kɔni lajɛ maa minnu ni olu kɔni nana u kun kalifa koro kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ wele ko Kɛnɛwe ka taa u ɲɛ da o maa ninnu kɔni kan o taama de kɔni senfɛ min ye u ye dɛmɛ ninnu kɔni ta ka ɲɛsin ni maa kofɔtaw ma fɛn min ye n'a ta k'a lajɛ nin yɔrɔ kofɔla in na maa ba 51 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɛ nin yɔrɔ in na minnu fanba ye muso ani denmisɛnninakaw ani maakɔrɔw ye minnu kɔni bolila tɔɔrɔ ni gɛrɛntɛ kɔni ɲɛ ka sababuya kɛ min ye basigibaliya ye fɛn min ye n'a ta k'a lajɛ ni maa ninnu k'u kɔni bɛ degun suguya bɛɛ lajɛlen kɔni na min ye jiginniko o ka gɛlɛ u ma saniya wale o fana gɛlɛya bɛ u kan o de la u ka denmisɛnninw fana bɛ minnu kɔni t'a la ka se ka taa kalanyɔrɔw la o hukumu kɔnɔ min ye u kɔni ye dɛmɛ caman ta ka ni maa ninnu kɔni sɛgɛrɛ waasa u bɛ gɛlɛya min na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na l'INFP maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ wulikajɔ kɔni sabati waasa ninnu ka kɛnɛya ko o bɛ se ka sabati don n'a nataw la cogoya min na ani fana gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ jugu min bɛ ta ka maanifin sɛgɛrɛ k'a da i lahala kan k'i ye cɛ ye walima i ye muso ye n'an ko ma ko violence basée sur le genre k'u na fɛɛrɛ kɛ ka se ka o fana kɛlɛ k'a bɔ nin yɔrɔ kofɔtaw la. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana an bɛ taa o kibaruyaw la diɲɛ tɔnba min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma u kɔni ye lasɔmili kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye waati yɛlɛma ko ale kɔni b'a la ka kɛ sababuya ye an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye ka se ka gɛlɛya ka o kɔni ta fɛn min ye ka yɔrɔ caman kɔni sɛgɛrɛ ni o ye cɛncɛnkana jamanaw ani min ye farafinna ale cɛmancɛ bolow fana ko gɛlɛya b'a la ka ta ka ni yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ. Médecins Sans Frontières maaw k'u kɔni ka tɔnden 26 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ minnu kɔni minɛna a bɛ kalo 1 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ fɛn min ye ko o maa ninnu k'u kɔni bɛ bolola yɔrɔ min bɛ ni a bɛ wele ko jonglei fɛn min ye ko a kɔni kɛlen don sababuya ye ni ka gɛlɛya ani tɔɔrɔ jugu ka o kɔni ta ka maa caman kɔni sɛgɛrɛ barisabu ni maa ninnu de bɛ dɛmɛ lase maaw ma olu yɛrɛ bɛ bolola an bɛ waati min na ko sisan o kɛra sababuya ye baloko dɛsɛ ni ka o kɔni lase nin yɔrɔ kofɔlen in na ani jiko dɛsɛ ko maa ninnu k'u kɔni bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen na. An bɛ taa Gaza fɛn min ye ko gɛlɛya ko dɔ farala a kan min ye Gazakaw fɛ ka da mun kan ko Israel k'olu kɔni ye u ka donda bɛɛ lajɛlen kɔni datugu ka da min kan fɛn min ye ko gɛlɛya ka sababuya kɛ o ye ani basigibaliya an bɛ waati min na ko sisan bunadamadenya dɛmɛ minnu ni o kɔni bɛ tɛmɛ ka taa Gaza kɔni kɔnɔ ko o siraw bɛɛ lajɛlen kɔni datugula ko an bɛ waati min na ko sisan fɛn min ye ko gɛlɛya dɔ nana fara dɔ kan ko o kɔni kɛlen don ka maa 2,000,000 bɔɲɔgɔnko minnu fanba bɛɛ lajɛlen kɔni ye jamanaden kana bilalen ye ni o ye civil ye ka olu kɔni ka lahalaw kɔni gɛlɛya. Alamɛbaw ni ne bɛ dansigi bunadamadenya ni yiriwa rajoso HDFM ka dɔnkibaru la an b'aw fo a ka tulomadali la a y'aw sɔgɔlen to an na a n'an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na a bɛ an ka kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ bita in lasera mɔgɔ balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jɔra ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na.